Awuzubilayi mina shitana razim. Ɲan'an ka wajulu in daminɛ, an b'an kanubaw fo ani minnu bɛ question poser an kun don o don. Assalamu alaikum. Ala kama morikɛ, kori baasi t'i la? Ala kana baasi k'i la. Ala kama morikɛ, an kanubagaw ye ɲininkali dɔ poser an kun bi. O ko di? Nin ye ko Salim Jabate. Ah, Jabate. Ko n'a sɔrɔ ni i sunkuru k'a dagalen don a ka to ka na suntigɛ d'i ma k'i to sun na, i ma woroba nɔfɛ de, i sunkuru kanu, k'a dagalen don wa? Alhamdulilayi. Kalanden, i ka ninnu ka ɲi kojugu. Ala kama morikɛ, a baara ci. Ni ne tɛ, maa tɛ nin f'i ye. Ala kama morikɛ, a wala wala. Maa sunkuru ka na suntigɛ d'i ma. Ah, kalanden, a yɔrɔ dɔ haramuyalen don, yɔrɔ dɔ haramuyalen don. Ala kama morikɛ, o tuma a wala wala, ne tɛ, maa tɛ nin fɔ an ye. Kalanden, ni sunkuru nana suntigɛ d'i ma, suntigɛ in, ni jɛgɛ kɛnɛ tobilen don, walima sogo naji, walima i k'a dɔn wujula, walima i k'a dɔn sɛ, kalanden, i b'o dun fiyɛ, a baraji ka bon. O baraji ka bon. Awɔ. Ne tɛ, maa tɛ nin fɔ an ye. Ala kama morikɛ, a wala wala. Kalanden, a bilayi, yɔrɔ min ma daga, sunkuru jaasilen, lafiya, walima batɔma, walima mami, ka taa seri jɛni tobi ka na d'i ma, n'i y'a dun, haramu don. Ni sunkuru ma ɲa k'a bɛ dumuni tobi ka d'i ma, cɛw, a ka kɛ duman ye sa. O kɔni na, o bɛ sɔn ka wusaya dɛ. A bilayi, ni ne tɛ, maa tɛ nin f'i ye. Ala kama morikɛ, ee Ala, u ye faamali sɔrɔ nin na. A tɛ. O tuma la, an ka tɛmɛ ni walanda tɔw ye. O tuma walanda in bɛ bila yan. An ka ɲɔngiri yan. An ka ɲɔngiri. O tuma la.